Ne fana gana wɛ cɛ ne ma taa barakɛyɔrɔ la a bɛ ɲɛ cogo di dɛ a sera o kuma dabila sa ne dɔ bɛna sama jumɛn ka di ye i yɛrɛ b'a la e b'a dɔn ni min ka di o ka di ne ye zoli a bɛ de bɛ ne kɛnɛya ba bon hakili tɛ so kɔnɔ na ok bɛn kan bɛ ka sira ja a tɔ i bɛ tila musoya na n'a faamu awɔ k'an bɛn tɛgɛ bunna ne ti fɛ ka problème lase ne ni bɛnkɛ ma i y'a faamu kana to a ka bɔ a kalama ko ne ni ɲɔgɔn dɔn dɛ i ba sigi i y'a faamu i da fili ma e bɛnkɛ kana bɔ a kalama e b'a dɔn ne t'i bɛnkɛ fɛ e de ne mun ci ayi tugu o kanu o banna i y'a faamu ne tanti de ye a to problème la i y'a faamu ne kɔni e ti cɛ yɛrɛ fɛ e de bɛ wari dɔrɔn n'a ta bɛ ne fɛ ma kɛnɛ fɛ e kɛlen ma kɛnɛ fɛ ne tanti de ye ala kama ne tanti de ye sisan i y'a faamu donc e tun bɛ taa ne nɔfɛ wagati min na est ce que e tun bɛ taa o kuma o kun ye wagati de e ni ne jamais e so pikiri fɛ n se b'a la n b'a la fɔ n kan ne tanti de ye i y'a faamu ne tanti de ye donc ne b'i bonya i k'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔna na i y'a faamu désormais kana wele ko tanti ne b'i wele ko tanti kana wele ko tanti kuma ni tɔgɔ ni min filɛ nin ye ɲɔgɔn cɛ ne wele toi tu es malade e ne tɛ min man kɛnɛ ne wele dɔn du yɛrɛ kɔnɔ e b'a dɔn mɔgɔ min man kɛnɛ i b'a dɔn mɔgɔ min man kɛnɛ tu es une femme mariée i y'a faamu i ka baara kɛ mun ye kana na problème lase ne ma ne bɛna fɛn dɔ de f'i ɲɛna dɛ e k'i tulo da yɛlɛ ala yɔrɔ e bɛnkɛ a t'a dɔn ko ne t'a fɛ yɔrɔ dɛ mais e bɛnkɛ bɛ ne faamu ni ne y'a bila yɔrɔ ma de i ka sɔn ne ka fɔta ma ou bien n bɛ problème dɔ las'i ma yan ne bɛ ne la i tɛ ne dɔn dɛ wala e tɛ ne dɔn mais a dun bɛ ta ne ka daba dama dɛ a bɛ ta ne ka daba dama mais i bɛ ka fɛn min i bɛ to a kan i y'a faamu n'i ba ci kɛ furu la ne bɛ ka fɔ fo pipi ni pipi ne dabali ma ba e ta in na an ka taa an b'a ɲɛnabɔ an b'a la Kita pergi juga jadi sebelum kai tu doni lah. Kita nak jadi doni. Ini tanti sabali sa atau ini barang ya? Kau lagi dulu mana? Aku betul kalau sa. Dulu mana ulang ke dunia. Ini falu macam apa? Kau pernah kelala? Intern tu. Kalau nak dunia madine, sa kau dekat mana bibu liga nak ke dunia ke? Liga nak ambil tu minang kali orang orang dicek. Nanti falu tu. No. Ya, nanti ni lah dia. Ni agli bila. Lai tanti ni agli bila. Kasi ni tanti di. Ini dengan musuh dia. Jauh suruh ni agli bila. Ikan falen dona mai. Ndi del Allah ni kira yore kama benye musuh ko mai bila. De mana ko mo ko tanti ni sa so ni du kuma ni tanti. Sabal sa. E bodo mi ka dia. Kalau ini ni fe an ko. Ipinga tina bo fuka e bodo ni benye dag. Begin dia. Mau aku follow kamu cukup nggak? Aku follow kau isa, ah? Nanti itu kita follow kan? Ini banyak.
Ai bien à Kakuka. Ai c'est que fait semblant. Et tu veux gagner familial. Oui, oui, non, tu dois rêver, tu fais gagner. Ou tu n'es pas ready. Ben, tu sais. Ah, ça, il a pas besoin, hein? Les baignets me font des bien voilà. Ça va ça, il doit vivre quoi, mobile. Il faut retirer mes frères, mais les baignets, Allah est avec moi. Adaka, il fait, il casse le tout. Il fait un bail de. Il n'est pas fou, il mais il est. Il fait un bail de lui, ça. Il casse ça. Aïe, voilà, il coach, voilà. Oui. Nous dit ça va le faire. Allah mata, mais on baraki quoi. Ya femme. Eh, il est déjà venu, tu es tu ne tu vois, ça n'est pas que c'est une bonne nouvelle. Anjir sama liban ibisi kalau banca dong gitu kita jemu ini enggak tahu binti ala ya deh kamu binti ala ya sama ya Ne fana bɛ kuma kelen f'i ɲɛna n'i m'a ta n'i ka dabada i ni bɛnkɛ n bɛ ko yira aw la yan hali garange ta da bagolo kan. Mena segeme kabin hakili jigine da don na ina Ce bana wallahi kigan kuma ne no basti il faut se wona yero butin ni ko mumna ala wel be ga ni jati ne hakili jigine da don ne farko bele bele yan fefe ne ka apele ini una musun mana sih ne ko ne ko ya do ni na baro ko ndale mula wallahi wannan ta fera meu kuma ne ba sai ka kamu girin cuwa dala wala sang saya bunuh masuk mana nyara lagi lah ya itu wallahi pas foto baraya donc itu lah foto filman TV na no film so mi yoro ko na so la sala be mo wala donc kan ko la on mo filman TV oh c'est yoro zaru ni rafa foto lamna ni rakadine ko ju senebaro ngodi ni ya di mana tuh saya bekas Pala mana kelawar di mana mari gimana wajib mah bisa seri ya kelawar ini udah kuisa jangan buat belum pala ya teman timu mana mana kalau mesona ini naita wafanya hata ni dona na yana senete fefengi sura Nangi sana dimo. Ino, kote ni sababu tamu. Yes, ni haiba kalama. Ni dari kuma fema wa fui kuma. Ino, fema ni tirim sona nutuna ko ni kuski kuna bila fiala saki jakuni chebi fe ki te toro er ka be do ifarso ba. Ni tere, ni binta ni fe ni ta ni me fe. Alaka kamtu. Gitu semuanya. Sahani. Ya, atunzi na no sana. Na ko to ati sigidala kona ka sala so ne baro ko ti kera mo.
fana bon fana a cini yɛrɛ mɔgɔ bonya kojugu Allô? Ok, maintenant, mais bon sang. Enfin, la gata ni donne ma sœur. Ok, bon. Là, c'est bon. C'est quand même. Ouais, c'est vous. Corbassé. Awaga. Awa. Non, pour l'info, là. Nous, on est, quand il me sera qui font la yarafien. Tiens, de sera qui. On a borola. Et à l'île, on va la mode. Et on va marcher cadre tout. Parce que n'a ne wala ne be fo japaga ne bo blaga na ko marché la parce que ay nga bara valoriser aya kanu dona avec saraga nye donc wa client sou so romandi donc amala de la client sou la maya madame woni agi la te tangele me se ga ci kuna yara fien fien dor ne se ga ci oro mo ko ni se ga fien kuma voilà donc effectivement d'accord. À Claire a dit patron. Ah, merci. Ah. Ina la cɛ Alima ne mun ko sugu yɛrɛ ta mun kɛ cogo di n'a fɔra n ka cɛ ne bɛ nin nɔfɛ n ka cɛ aw ni an ma se ka min kɛ so kɔnɔ e bɛ se ka n'o kɛ ne ɲɛna da la cogo di o ma e bɛ ka ne kɛ sangɛrɛ den na ayi ne ka mun faamu ayi non dogoko t'a la dɛ e yɛrɛ bɛ ɲini ka ɲinɛ i nakun kɔ quoi i bɛ ka ɲinɛ i nakun kɔ parce que nin ko yɛrɛ ne t'a dɔn hakilina wɛrɛ b'i la dɛ hakilina wɛrɛ b'i la a fɔ ne ɲɛna parce que ne tɛ k'a faamu quoi walahi n tɛ k'a faamu. Ne b'a faamu cogo di ayi pɛrɛn-pɛrɛn ne se k'a to yen nɔ i nana cɛ a bɛ ɲini k'i dun an ma min kɛ so kɔnɔ e bɛ se ka n'o kɛ da la cogo ne yɛrɛ ɲɛna e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ keleya i yɛrɛ b'a dɔn n bɛ keleya kana mɔgɔ ye sangare ye quoi non nin ko in kɔni an ka se joona i ka nin kuma i ka posi fɔ ne ɲɛna ne k'a faamu sinon ne tɛ ka foyi faamu i ka ko la an ka taa i ka version kelen fɔ ne ɲɛna nin ko in na quoi ne bɛ se ka min f'i ye o ye sinon ne tɛ k'a faamu. E b'o min bɛ ne cɛ i ka di ne yɛrɛ b'a dɔn n'i bila ka na fɛn kama pour que ko bɛ se ka kɛ cogo min ko b'a diya an ka taa i k'i ɲɛfɔ bani sinon ne tɛ k'a faamu an ka taa i k'a ɲɛfɔ ne tɛ ka foyi faamu fɔlɔ a bɛ da a bɛ ɲɔgɔn da a bɛ taa aw fɛ sokɔnɔna la Maodo ye fɛn min kɛ nɔ ne t'o dɔn mais da yɛrɛ la ne yɛrɛ ɲɛna au moins hali n'a sɔrɔ i cɛ de don n'a ko k'a bɛ ko dɔ kɛ a fɔ a ɲɛna dɔrɔn an ka cɛ a ka to fɛn na. A fɔ a ye dɔrɔn a y'a to n ka cɛ sokɔnɔna la a y'a dan sokɔnɔna ma dɔrɔn a banna an bɛ kɛnɛ ma an ka cɛ bɛɛ ɲɛna denmisɛnnin fitininw yɛrɛ bɛ yen nɔ non ayi non ni ne ma ci a ma ye quoi parce que nin ko tɛ ka bɛn ne ma a bi yan ayi mun de y'o yira ne la e bɛ ka fɛn kɛ ne ɲɛna da yɛrɛ la a bɛ réussi mais sokɔnɔna la dun a tɛ sɔn e yɛrɛ b'a dɔn ni cɛ laloma ye a yɛrɛ ma kekun ten kosɛbɛ i b'a hakili salo dɔrɔn a banna
boy mai ba la dimya kana la ni mere do kana la chego kuma ere fo kwa agena fo mo te kwa no ere kan ko kwa alma ne te kai famu kwa te ba kala me ga ko ya menare abuga mere wala bila baga me ndi ya yirila wa iboro igan kalo tele kalo fila kolo sawa femi contrat e mere contrat fe ge ba ke be fe ga nyine oni chente ga tutu te ga silare idu ya fone na o debi parce que ni ba fone na jono nga chen ni no ni ndimina yere be ndimina che ga duguna e dimina chamai donc na soro ibe ga jarabi chena anya fone na parce que mena quoi normalement yere ni be di mo ma tete me 2 mois 1 mois chale mbay 3 mois mais ni bolo ni ga 6 mois soro ni fi est-ce que ba ga fom donc nete manga mandi ni chauffeur amai me fait ka mi fie ni ko ke chap e jona et puis yere kuna waru be ni ga ba ima fuma ni nega doro ni ga fem ki to wala doro nga yere ta doro ba ni go doro ne fe bisida ne ga kuma sunyo ni ga kuma bela jele e bodo warti ibaro mo gomdo chorba do a hakili tamango kwa nene kuma na ku gaba to ne tala atuma ben telefona mi ga ne ga mo fu diri dona ti problème chini mina nani na ko bora do e ron na mi dal ni do sa ne se mo ko le gelo ya si ande ke ne ke ba ko mo non la mer ko kam mo bu war dola ta kan fendo ke kwa do wala sa 3 millions ko ke 2 millions ko ta no ba bo ko ti wa ta man be e ba do abson shake la chance no on kera ko ni kele be ba so mo go bu doro ni la e ba do ne ta fe o e be che no ni ne boro an parce que iboro fete ça ibe mo ko kele mi fe ne baro we nere ima fama don wala ibara da fa ala ki di se kam na pa ke chocolat chérie ça c'est bonne nouvelle c'est une nouvelle à Dumambare ima fama wala me dumuni wala mtanga plonge mamiga ndige ha na tumfle yuazila ni la ku me wa yere ba ko ko ma do ya ta kala mo fitinare ko ma do ko abla to ke din to la wa yin mo tumo ko ke bi ne to la no chérie coco no ça on y mangambana mais tu l'as fait fournir na le téléphone na fouille et puis elle ne veut pas mal boto sano ayi 200,000 dipo ke me tla ka 100,000 no chérie no mangambana mais ni mbeno ni fournir na nete manganja ere ba do no on y ça on mangambana yeah ura bilibili I have on me ready for I have on me ready for Dani mi da inima Dani mi da falama Juwalu kumana balima jugu kumana Dani banye tula Juwalu kumana keri juwalu kumana Dani na kula tula Kanu ye femi faga oma jufa Jiye kono beni kanu baga dosa San dara kanu kama dugu dara kanu kama ala ye eni nere da nyongo kama Ablai kuna mesega supa kama Nanga mani dwa javi Angani koi jara mena jugu tubi Angani koi jara mena nyango tubi Angani koi jara mena lusha tubi San fin san jigi nogo baby Nogo baby Lala swana ma dwa ube javi I have on me ready for I have on me ready for Dani mi da inima Dani mi da falama Juwalu kumana balima jugu kumana Dani banye tula Juwalu kumana keri juwalu kumana Dani na kula tula Timfa mena kuma mi foinyena Kana sonki kulo jo shirela Jugu te monga mina oe fatoye Hala kana iga sege fuye Hala kana iga tora ke fuye Hala kana iga degu ke fuye Ameke bajiboye ubaye Ameke komo chuye ubaye Ameke lolo yo bebaye Ande sira poman mama ga ube Keri ni balmo abenije Abenije I have on me ready for I have on me ready for Dani mi da inima Dani mi da falama Juwalu kumana balima jugu kumana Dani banye tula Juwalu kumana keri juwalu kumana Dani na kula tula generation ya chama wo ni ko ni ale ma fa ni fa mu nga che ni ko ni nga che nyanga kure
Mais yɔrɔ ko kelen ka gɛlɛn ne ma dɛ. Teli fɛnɛ tigɛ ne ka wari minɛ ka taa kɛ fini tigɛla ye. Non, même pas. Il b'o ye cogo di? Ne ko e bɛ ne fɛ ne b'i fɛ. Ni ne kɛra ci sa i tɔgɔ bɛ. Bɛɛ ka sɛbɛn fi. Wallahi. Wallahi. Ne t'i janfa. Une raison bɔra e yɛrɛ la. I ma ye. Sinon ne t'i janfa. Sérieux. A bɛ i n'a fɔ heure bɛ kɛ sɔɔni kana na wuli. O kɔni o b'a la. A ye dɔɔnin. Ma chérie. Ah. Awal ko bɛ cogo di? Non, tagabolo kan. Oh. Ça c'est bien. Inchallah. Il a bien école que a bɛ kalan yɛrɛ de fɛ. Ça va? Nin kɔrɔ? Wala ma daba kuma. Gigi bɛnkɛ muso tɛgɛ gosi tan cogoya la ko bɔ i kan. Ani cɛman in dɛ kana sɔn ka nin kɛ. Dɔ t'a la. Voilà. N'i y'a ye kɔni a bɛ ka nin kɛ aw bɛ an sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an bɛ baro la u bɛ awɔ dɔn. O bɛnkɛ ne bɛ fɛ k'i ɲininka fɛn dɔ la o. I b'a dɔn k'a fɔ ko muso b'i fɛ cogo di la? Saga nin ye kuma kura ye da bi dɛ. Bon ne bɛ aw la cogo min na mais o de tuma n bɛ k'a fɔ quoi. Non Saga ne muso b'i fɛ n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn kabini ne ye nin ye a ka lajɛ cogow la dɔrɔn ne y'a dɔn k'a bɛ ne fɛ ou bien chérie o tɛ. Ne ni a kun ye ɲɔgɔn dɔn k'a sɔrɔ misali la dɔrɔn ne n'a kun ye ɲɔgɔn dɔn k'a sɔrɔ wari foyi t'e kunna o kun bɛ kɛ cogo di? Saga bon Saga ne b'a dɔn an ni ne kun ye ɲɔgɔn dɔn o y'a sɔrɔ wari tɛ ne kun ne b'a dɔn nin bɛ kɛ ne fɛ. I ka fɔ ne ɲɛna ko fɛn tɛ furu ye furu ye latigɛ de. Non chérie o to hali yen ni ne sa. kun bɛ ye ko Ala y'a latigɛ ko fɛn tɛ e kun tant que Ala y'a latigɛ dɔrɔn ne bɛ fɛ cogo min yɛrɛ hali e yɛrɛ m'a kalama. Chérie o kuma to yen sa. I b'a dɔn diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye nata de ye. Mais ne ma kɛ fɛn Ni hali ne kɛra ne fɛ nata kama e kan k'o kɛ o. Hali n'i kɛra ne fɛ nafolo kama o bɛɛ ka ɲi ou bien bon e dun e ta to yen e ta ye diɲɛ ye dɔrɔn. Bɛnkɛ n y'a faamu mais ne kɔni bɛ kuma kelen fɔ i kɔni i k'i cogo dɔ i yɛrɛ la dɔrɔn. ne ko Saka i fɛ ka mun de fɔ de? I bɔ i sen bɔ ɲɛ ta fɔlɔ e fɛ ka mun de fɔ tantɔ? Ne bɛ fɛ n'i b'i ka molobaliya la k'i ka san ne ma ne y'i bɛn ka muso de i tulo b'a la i ka furusa kuma n'i ka du ci kuma ne t'a la dɛ n'i b'a la wuli ka bɔ kɛnɛ ma wuli i ka bɔ ne ko i ka wuli i ka bɔ de. Sere t'a la ne ko denmisɛnnin bɛna sigi k'a bɛ question poser e k'i janto i yɛrɛ la an kuma sugu ye ta. Bɛnkɛ ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ i kɔni k'i hakili to i yɛrɛ la dɔrɔn i hakili to i yɛrɛ la o ye ne ka denmisɛnnin kuma ye dɛ. Tanti i bɛ yafa ne ma foyi wɛrɛ fɛ o ye mun ye? A taga to la dɛ. Saka bɛ ka nin position min dɛ Saka bɛ ka nin position min ye tantɔ o tuma e dalen tɛ ne la ka ban. Nin kuma nin ko in tɛ fana sa Saka tɛ se ka kuma foyi fɔ mun bɛ ne kunkolo kɛ cogoya dɔ la sa e bɛ ne fɛ cogoya min na ne tɛ se ka miiri ni fɛn foyi ye quoi chérie i kana ko n'i ma dimi dɛ ok i da bɛ fɛ ka na fɛn dɔ ɲɛnabɔ i da y'a mɛn. Fɛn min ka ɲɛnabɔ
Ini kamu yang nama. Non, c'est fou, il faut le fond de la mer. Ça, ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa dugu kɔnɔ. Ne ko mun de kɛra? E yɛrɛ kuma fɔ dɔrɔn ne ka madamu nana ka wuli ka i jaabi cogoya dɔ la. Ne ma fɛn foyi faamu a la. O ma mun de bɛ yen, mun kelen de bɛ saga, mun kelen de bɛ yen, fɛn jumɛn de bɛ ka kɛ du kɔnɔ yan ne tɛ mun kalama o fɔ n ɲɛna. Bɛnkɛ ne kɔni n y'a f'i ye dɔrɔn i kɔni i hakili to i yɛrɛ la ka da kan anw de bɛ ɲɔgɔn dɔn. Mais saga ne hakili bɛ n yɛrɛ la o. Mais mun bɛ yen dɔrɔn a fɔ n ɲɛna. Kana na ko fɛn du kɔnɔ a fɔ n ɲɛna. Ne tɛ tile du kɔnɔ i n'a fɔ e yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ne tɛ tile. Mun bɛ yen a fɔ n ɲɛna. Saga kana na n kamana gan. Ne bɛ taa k'an to so kɔnɔ yan de donc ne kɔni ko k'i hakili to i yɛrɛ la mais n kɔni nin t'i ka muso furuta ye i kɔni ye nin fɔ i bɛ hakili to nin t'i ka muso furuta ye an de bɛ ɲɔgɔn dɔn bɔlɔn kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn karan kɔnɔ sigida n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn kan t'e bolo yan nɔ toujours i bɛ baara la. Saga ne tɛ tile du kɔnɔ yan. Mais saga ne dalen b'i la. Mais ni mun bɛ yen e de bɛ tile yan. A fɔ n ɲɛna ne sinji de ye ne joli de ye e ni ne de ye kelen ye. Kana ni du kɔnɔ ou bien. N y'a faamu nka n bɛna prévu jira i la quoi i yɛrɛ ɲɛ k'a ye o ka fisa fɔli nin ye quoi n bɛ n jija ka prévu dɔ jira i la i yɛrɛ k'o ye voilà. Tellement que kuma in ganna na ne tɛ se ka to so kɔnɔ fiyewu. Fo ne ka bɔ de. Saga i jija n ka prévu sɔrɔ joona walasa n ka se ka lafiya. Kunkolodimi yɛrɛ filɛ ka minɛ sisan. N y'a faamu. Prévu jan joona n mago bɛ prévu la. I y'a mɛn? N y'a faamu. Allo ja, Elmi, il faut que kana sansa. Amo plan B fo shira wale. Akad ni ki soro mi ba fo na mi soro nsa. Ah, okay, nko na mena sansa. Ina.
Oui, chérie. Ça va? Ça va pas de. Oh, tu vois, plan bɛ fosi la. ça va le point là. Ne ka cɛ den dɔ de bɛ so kɔnɔ. Oh. A bɛ fɛ ka bisi mɛn po de la. A bɛ fɛ Bon, ne y'a f'i ye i bɛ fɛ ka mɛn nin ko in na. I bɛ fɛ ka mɛn a da la turu. Kana muru bɛ basiw kan na sa. I b'a fɔ ma, ne y'a f'i ye. Fɛrɛ i ka na empoisonner. I y'a la quitter yɛrɛ de. A nɛgɛ dɔrɔn a fɛn minnu bɛ yen nɔ a y'u si. Su na bɛɛ i ka fɛrɛ k'a la. An k'an yɛrɛ ta. I yɔrɔ min y'an fila ja. Se bɛ o cɛ min fɛ k'u a dalen don nin turu. O de kama a ma sɔn a hakili ma sɔn den ka kuma ye quoi. Mais o bɛɛ la. I kana bɛ ko la. O ko ni wuli ka jɔ de kan ka bɛn sisan ne bɛ min kɛ su in na. An m'a essayer n bɛ fɛn dɔw kala quoi. A ka se ka sunɔgɔ sɔnni a ka sunɔgɔ fɔlɔ a ka fɛn ninnu sin. N b'a nɛgɛ nɛgɛ n'a ye fɛn ninnu bɛɛ sin tuma min na. Sɔnni ka dugu jɛ quoi. Oh, i bɛ kuma fɛ dɔrɔn n bɛ na taxi la dɔrɔn an bɛ minɛn ninnu fɛngɛ ka taa. N ka cɛ a bɛ min f'i ye olu de ye kelen ye. Kana n'a bila i kunna ko parce que i ka dalen t'a a nege dalakan na o tɛ dɛ olu de ye kelen ye. I m'a faamu cogo cogo i kɔni y'a muso ye nka olu de ye kelen ye. N bɛna min f'i ye fɛɛrɛ kɛ nin na joona sharp su in na bɛɛ an ka nin ko nin fili turulen k'a ban pewu. I bɛ k'an faamu wa? Komi n den ka bɔ. O kun ye kɛnɛ n bɛ boli n bɛ don ɲɛ. A yɛrɛ bɛ ɲɛgɛn na. Fo waati an b'a essayer awɔ fo waati. Ben, itu telefonin video in lagi. Video jumɛn? A k'a lajɛ dɔrɔn o y'a kɔnɔ i k'a lajɛ. Alima. Alima. Ah. Iya, ini tuh benar. Isi. Aku punya nomor. No, foi. Ebi ka tobili la. Kɔngɔ de b'i la. A ye kɔngɔ tɛ na.
Ayi mun mago bɛ fɛn dɔ de la teliya kɔnɔna na e ka telimantigi ninnu a wele joona dɛ n mago bɛ a la sisan n bɛ fɛ ka fɛn dɔ d'a ma i y'a mɛn n ka telefɔni ta awɔ a ta a wele joona Sabaja e bɛ min awɔ ne cɛ ma wele n ka jan alo ja ça va ok n mago ba de b'i la n bɛ fɛ ka fɛn dɔ di dɔ ma yɔrɔ dɔ la teliya la a kan ka fɛn dɔ bila ka na i y'a mɛn i teliya joona joona i ka na n mago b'i la voilà ne tigi ye faamuya dɛ a kɛra cogo di foyi tɛ yen e cogo kɔrɔ tɛ nin ye o dɔgɔna tɛ ne de cɛw bɛ ne ye muso de ni min bɛ i b'a fɔ n ɲɛna min bɛ a fɔ n ɲɛna sa non foyi tɛ yen baarakɛyɔrɔ problème dɔrɔn de bɛ yen foyi tɛ yen mais e m'a fɔ ne ɲɛna k'ale ni problème kɛra baarayɔrɔ la ne ye ne k'e lafiya o ni bi ta tɛ kelen ye taa i ka tobili la Allez, patron de. Allez. Kole ma mega ne wono. moto dun Nya black plan ro la wo ya bushi fale. la